Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. An bɛ ala fo ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada. Ale min ye bɛnsɛma k'an ye alhamdulillah k'an ye mɔgɔw la mɔgɔ minnu farala ni walew kɛbagaw n'a baara kɛbagaw kan. N bɛ ala fo ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn o la. Ka monsieur le maire fo a n'a ka délégation o y'u ka déplacement kɛ k'u ka ciw bila ka n'an ka kɛnɛ bonya an bolo. An b'a ɲini ala fɛ ala ka si barikama di n'u ma, ala ka n'u sabati u ka baaraw kɔnɔna la. U bɛ cɛsiri mun na sigiw ni jamana yɛrɛ kɔnɔ. An bɛ a ɲini ala fɛ ala ka bɛnsɛma ka n'u ye, ka u ka baaraw kɛ ala kama baaraw ye, k'u kɛ baaraw fana ye minnu bɛ se ka k'u nafalan ye diɲɛ ani lahara. N'o bɔra yen nɔ an bɛ association étoile de Sonikara mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Faransi ka daminɛ u ka ɲɛmɔgɔ la ka taa u ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka nin hakilina ninnu na laadala. U y'a kɛ wajibiya ye u yɛrɛ kan sunkalo yani sunkalo ka daminɛ ka famille dɔw jateminɛ, famille minnu bɛ yen nɔ n'u ni dɛmɛ ka kan. Bawo an bɛna don kalo de kɔnɔ, kalo min ye musaka kalo ye, kalo min ye dépense kalo de don, kalo de fana min bɛ mɔgɔw siran ye kunba fana ye mun ye o ye baloko ni musakako de. Association ka hami belebele dɔ y'o ye n'o ye ka gɛlɛyabagatɔw ni mɔgɔ minnu bɛ alihalaw la n'u ka gɛlɛn yatimɛdenw cɛsabagatɔw, n'o ye association ka baara belebelebaw ye. N'an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan bi walasa ka mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka u ka sun tigɛ nɔgɔya la. An b'a jigiya ɲinaya a san 6nan ye kabi 2020 ka se bi ma baara in bɛ sen na. An b'a ɲini ala fɛ ala kana baara in kɛ baara ye min bɛ jɔ, ka nin kɛ belebele ɲɛbila ye. K'a ɲini ala fɛ halisa ala ka fɛn bɔ nin na min ka bon ni nin yɛrɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nin nɔ, mɔgɔ minnu bɛ yen nin nɔ n'u ye u ka nafolow bɔ ka don nin na, bawo association bɛ wele de da. N'i ko ko association tɛ k'a fɔ ko wari bɛ yen nɔ a dalen bɛ association yɛrɛ bolo, mais association bɛ wele de da ba ɲumankɛw ma, mɔgɔ ŋaniya ɲumantigiw ma, ka hakilina yira u la k'a yira k'a fɔ nin ko in bɛ sen na komi san o san laada don an bolo an b'a kɛ nin yɔrɔ in na. Mɔgɔw de fana bɛ yen nɔ minnu b'u ka nafolo ta k'a bɔ k'a don ko in na. O nafolobɔlaw a bɛ wajibiya an kan an k'u fana fo k'a ɲini ala fɛ u ye nafolo in bɔ nafolo min na ala kana ta yɔrɔ langolonya, ala ka nafolo in barika, ala ka nafolo in yɛrɛ bɔbagaw fana barika. U y'a bɔ ni hami min ye olu de bɛ hami dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛw kan. Ala ka n'u ka diɲɛw n'u ka lahara hamiw ala ka bɛɛ lajɛlen dilan n'u ye. Ala k'an mɛn nin na yarabi, ala kana nin ka laban ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nin nɔ association ka objectif belebele ye mun ye an y'a fɔ kuma kɔnɔ o dɔ ye nin ye. Filanan fana ye mun ye tugun, yan nɔ centre b'an bolo minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ mɔgɔw kalan kuranna la. Yatimɛdenw de bɛ kalan kɛ yan nɔ, mais ni ala sɔnna u y'a ɲini k'a fɔ an ka kɛ laseli ye ka se bɛɛ lajɛlen ma. San wɛrɛ ni ala sɔnna ni mɔgɔ minnu fana b'a fɛ u denw ka na kuranna durusi centre la yan nɔ, u bɛ se ka gɛrɛ yan représentant min bɛ yan nɔ, u bɛ se ka s'a ma donc ka se ka tɔgɔ sɛbɛn kow kan ka tɛmɛ cogo min na. Comme laadala mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ o ye yatimɛdenw de, mɔgɔw bɛ yen minnu fana b'olu ka baaraw n'u ka fɛnw ta en charge. Donc maintenant san wɛrɛ ni ala sɔnna ni mɔgɔ wɛrɛ min y'a kanu k'a fɔ i b'a fɛ i den ka kuranna durusi dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ ye, wa ni mɔgɔ min b'a fɛ ka renseignement sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ représentant bɛ yan nɔ, komi Cheikh ye cɛ tɔgɔ fɔ a kɔni tɔgɔ bɔra ne kɔnɔ, Jimɛ Sakɔ, voilà a bɛ se ka s'ale ma a b'ale wele. Donc ko tɔw kan ka kɛ cogo min na inshallah a bɛ ɲɔgɔn bilasira o la. Donc n'o bɔra yen nɔ folikan don ani waleɲuman dɔn, bawo sigi kuntala janyana aw ne nana retard la an b'o yafa ɲini. Sigi kun ye nin de ye ka nin fara Cheikh ka kuma kan yanni monsieur le maire ka kuma ta. Ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ka fara nin kan ka bɛnsɛma k'an ye baaraw kɔnɔna la. Ala ka an yɛrɛ ye nali minnu kɛ k'u k'an masara ye, ala kana an fɔ o barajiw kɔ. A bɛ ka di du minnu fana ma k'a ɲini ala subahana wa taala fɛ ala k'u fana kɛ du ye sini u fana bɛ se ka jɔ mɔgɔ wɛrɛw ye minnu fana bɛ nin alihalaw la. Bawo mɔgɔ kana nin kɛnɛ façon ka kana nin minɛ. An b'a jigiya k'a fɔ ko dɛsɛ don, mais dɛsɛ mun don adamaden lajarabi de don. Ni ala ye adamaden ka alihala kɛ cogo min i b'a ta ni ala de ye, wa nin bɛ se ka kɛ sira fana ye, sira min fana bɛ se ka dayɛlɛ olu yɛrɛ fana ye. Hali ni nin tɛ sini u fana bɛ se ka jɔ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ nin alihala ninnu kɔnɔna la. An bɛ dugawu kɛ ala ka sɔrɔ k'an na yarabi, sɔrɔ min b'a
an lafiya ka hakilisigi d'a ma ka basigi d'a ma an ka denbayaw kɔnɔ an'an ka sigiw kɔnɔna la donc nin de kun ye kuma ye kɔrɔfɔ ye ka fara Cheikh Haruna ka kuma kan